Aw ni ce aw ni ɲatuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye juma ye juin kalo tile 27 san 2025 aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafoniba ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilila jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carilen ani k'aw hakilinaw de hakilila jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ Aka kunnafoniya tɛmɛlenw la an kun y'a fɔ ye ko banbaci wale mɔgɔw olu kɔni taara attaque kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ka poste ma min yɛrɛ kɔni bɛ Kɔnɔbugu donna la yɔrɔ min bɛ tali kɛ Fana kɛrɛfɛla yɛrɛ kɔni na an y'a fɔ aw ye o wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko n'an ye kunnafoniya kura wɛrɛ sɔrɔ la k'an bɛ sigi ko kuranin ka na olu da aw tulo kan an ye kunnafoniya kura yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin ko ɲɛ kan an bɛna olu walawala aw ye an ka bidon kibaru kɔnɔna na Araba tɛmɛnen juin kalo tile 25 san 2025 an ka Mali sɛnɛko minisiri ale kɔni ye conférence de presse dɔ yɛrɛ kɔni labɛn an ka Bamakɔ kɔnɔna na o conférence de presse de senfɛ sɛnɛko minisiri a bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta ko san 2025 ka don san 2026 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'ale bɛ layidu ta k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni sɛnɛko yɛrɛ kɔnɔna na kɛ sebaya ye an ka sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni bolo nka min yɛrɛ kɔni an ka coton sɛnɛla ka ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko an ka sɛnɛko minisiri kɔni ye nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ko olu kɔni dara la ko nka olu kɔni jigila misɛnyalen don kosɛbɛ ka d'a kan min yɛrɛ kɔni engrais ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ma na ko ka sɔrɔ sɛnɛkɛ wagatiw yɛrɛ kɔni sera nka min yɛrɛ kɔni ye sɛnɛko minisiri a bɛ hakilisigi kuma fɔ sɛnɛkɛla ninnu ye an bɛna da se olu fɛnɛ ma ne ka olu walawala aw ye. Ka sanga ni son excellence le général d'armée Assimi Goïta n'o ye an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye ka sanga ni ale ka visite yɛrɛ kɔni Russie jamana kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛmaa ale kɔni ye ni an ka Mali jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Russie jamana kɔnɔna ma n'olu ye ɲɔgɔn ye an ka furancɛ fanga ɲɛmaa ni ninnu dɔrɔn ma ɲɔgɔn ye an ka finitigi minnu fɛnɛ bɛ Russie jamana kɔnɔna na son excellence le général d'armée Assimi Goïta a ye kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ ani ninnu ɲɔgɔn cɛ la tarata tɛmɛnen juin kalo tile 24 san 2025 wa furancɛ fanga ɲɛmaa la k'a fɔ k'a ye kuma tɛmɛ ani ni ɲɔgɔn cɛ la walasa gɛlɛya minnu bɛ an ka tunkarake ninnu kan Russie jamana kɔnɔna na u ka se ka o gɛlɛya ninnu yɛrɛ kɔni da furancɛ fanga ɲɛmaa kulo kan. Douanza conseil de la jeunesse maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali force de sécurité minnu yɛrɛ kɔni bɛ douanza mara kɔnɔna na k'olu bɛ ka kɛwale dɔw ta ni ka douanza sigibaa maaw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ kɛwale minnu tɛ bɛn o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na douanza sifilaka ninnu o kɔni bɛ lettre kɛ ni ka ci douanza préfet yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka a lakunnafoniya an ka Mali finitigilaka dɔw ka kɛwalew la ni ka ɲɛsin olu ma u bɛ tila ka laɲini kɛ préfet yɛrɛ kɔni fɛ ko préfet ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ an ka finitigilaka ninnu ka nin jogo ninnu yɛrɛ kɔni dabila ko wa ni ko in yɛrɛ kɔni nana kɛ ko fo ka taa se sanction ta yɛrɛ kɔni ma ko b'a laɲini préfet fɛ a ka sanction ta ni maa ninnu kama walasa min yɛrɛ kɔni an ka finitigilaka ninnu u bɛ ka kɛwale minnu ta ni ka douanza sigibaa maaw sɛgɛrɛ u ka o kɛwale ninnu dabila. Don tɛmɛnenw la OTAN maaw yɛrɛ kɔni kun ka sommet bɛ yen nɔ o sommet ko in yɛrɛ de kɔni ko hukumu kɔnɔna na min ye Donald Trump ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa ye OTAN membre dɔ fɛnɛ don ale ye layidu ta kɛ OTAN maaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen k'an tant que ale Donald Trump yɛrɛ kɔni bɛ fanga la États-Unis jamana kɔnɔna na ko min ye Russie ye ko o tɛ attaque foyi kɛ ni ka ɲɛsin OTAN jamana si ma. Ina ka kunnafoni di sira dɔ yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 26 san 2025 Iran ka guide suprême ni o ye Ali Khamenei yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka kuma kabini cessez-le-feu yɛrɛ kɔni tɛmɛna Iran ni Israël ɲɔgɔn cɛ la ni kun y'a siɲɛ fɔlɔ de ye Ali Khamenei ale yɛrɛ kɔni kun ka bɔ ni ka kuma a bɛ bɔ ni ka Iran maaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka sebaya la Israël yɛrɛ kɔni ka Israël ni Iran ka kɛlɛ ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko olu kɔni ye ko minnu kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ma k'o kɛra sababu ye ni États-Unis y'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Iran ko kulonkɛ tɛ kɛ o la bilen ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Ko tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 23 san 2025 sufɛla fɛ yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigiw olu sera ka banbaci wale maaw ka binkani wale dɔ yɛrɛ kɔni bali ne ka ɲɛsin u ma wa a yirala k'a fɔ ko nin wale yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɔnɔbugu mara de kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ Fana kɛrɛfɛla yɛrɛ de kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko nin binkani wale min kɛra ne ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma u ka poste de contrôle la min bɛ Kɔnɔbugu mara yɛrɛ de kɔnɔna na ko maa minnu ye nin kɛ maa maramafɛntigi dɔw don minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn ko attaque yɛrɛ
kɔni kɛra sababu ne ka an ka Mali finitigi kelen yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na. K'an ka Mali finitigi la ka kelen bɔnɛ ni ani la fɛnɛ kɔfɛ yɛrɛ kɔni ko cɛni dɔw fɛnɛ donna poste kofɔlen in na ko n'a ta o ta an ka Mali finitigiw u ka teliya ale n'u ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman ko kɛra sababu ye n'u sera ka Banbaci wale maaw ka nin attaque yɛrɛ kɔni maîtriser kosɛbɛ. Wa Banbaci wale maa caman an ka finitigilakaw u sera ka olu bɔnɛ u ni na ko kabini Banbaci wale maa ninnu nana ni attaque in kɛ ne ka ɲɛsin poste kofɔlen ma an ka Mali finitigilakaw olu teliya yɛrɛ kɔni ne ka kɛlɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa cɛni yɛrɛ kɔni kana na bonya ko an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ka teliya kɛra sababu ye ni Banbaci wale maa ninnu u ka laɲiniw kun ye min ni o kun ye k'an ka Mali finitigi ninnu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na ale ni ka cɛnibaw don u kun nka an ka finitigilakaw ka cɛsiri kɛra sababu ye ni Banbaci wale maaw ka o laɲini ma se ka sabati o ko hukumu ka autorité militaire ma u bɛ laɲini kɛ population maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka to ka an janto an yɛrɛ la ni an bisigiyara maa minnu yɛrɛ kɔni na an ka teliya ka o kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni da an ka finitigilakaw tulo kan ka kan ko ni population yɛrɛ kɔni bɛ to ka o ko ninnu kɛ o de bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka an ka Mali finitigilakaw dɛmɛ kosɛbɛ u ka Banbaci wale kɛlɛli baaraw la an ka Mali finitigi min yɛrɛ kɔni tora ni attaque in na ale kɔni ka sudon kɛra araba tɛmɛnen juin kalo tile 25 san 2025 ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na DMS-TV ma an bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ an ka ni finitigilaka ye k'Ala ka baarabara dali nɔgɔya ye an ka Mali sɛnɛko minisiri ale kɔni bɛ layidu ta kɛ ko san 2025 ne ka don san 2026 campagne agricole yɛrɛ kɔni ko ale minisiri yɛrɛ kɔni bɛ layidu ta ko ni campagne kofɔlen mina na sebaya sɔrɔ a bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni latigɛra an ka Mali autorités fɛ fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ne ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ kosɛbɛ u ka sɛnɛ baaraw yɛrɛ kɔni na ko wa o fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛna latigɛ o bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni an ka san 2025 ka don san 2026 kɔnɔna na ni o sɛnɛkɛfɛnw yɛrɛ kɔni bɛ ɲa kosɛbɛ sɛnɛko minisiri bɛ ni laseli in kɛ araba tɛmɛnen juin kalo tile 25 san 2025 conférence de presse dɔ senfɛ a ye min kɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na yan ni o ye Mali faaba ye nka hali n'a sɔrɔ minisiri yɛrɛ kɔni ni hakilisigi kuma ninnu fɔ an ka Mali sɛnɛkɛlaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu sirannen don ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye engrais ye k'halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ma di olu ma fɔlɔ sɛnɛko hukumu kan confédération des sociétés coopératives des producteurs de coton minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni ka président ni o ye Yakuba Tarawele yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi engrais ma di olu ma campagne ko ta hukumu yɛrɛ kɔni na ko coton wari sarako jugu yɛrɛ kɔni kɛn bɛ gɛlɛya ye olu ma fo yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ne ka an ka Mali sɛnɛko donni ba la ka tiɲɛni ba yɛrɛ de kɔni don o la Yakuba Tarawele ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kɔɔrimugu sɛnɛnaw yɛrɛ kɔni sɛgɛnlen don kosɛbɛ k'olu bɛ se ka san 2 fo ka taa se san 3 ma olu bɛ se ka u bɛɛ kɛ ka sɔrɔ État yɛrɛ kɔni ma wari di olu ma ko ka sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ k'olu ka kɔɔrimugu foro yɛrɛ de kɔni bɛ olu balo Mali jamana kɔnɔna na ko nin ko nin yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni kuma dɔw la sɛnɛ yɛrɛ nɛgɛ foyi tɛ kɛ olu la o ko jaabi yɛrɛ kɔni na an ka Mali sɛnɛko minisiri ni o ye Daniel Simon Kelema yɛrɛ kɔni ale bɛ layidu ta kɛ kɔɔrimugu sɛnɛna ninnu ye k'u bɛna na mesure ba dɔw yɛrɛ kɔni ta minnu bɛna kɛ sababu ye ka engrais ko hami yɛrɛ kɔni ta ka bɔ an ka Mali kɔɔrimugu sɛnɛnaw kan Daniel Simon Kelema yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko engrais sɔrɔbaliya yɛrɛ kɔni ko o tɛ olu yɛrɛ kɔni nɔ ye wa o tɛ olu ka laɲini fɛnɛ ye ka d'a kan ko kabini septembre kalo yɛrɛ kɔni na an ka Mali autorités olu ye fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka engrais ko in yɛrɛ kɔni ko ban pewu ko kɔɔrimugu sɛnɛnaw yɛrɛ kɔni k'u hakili latigɛ ko wagati kuntagala surun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni engrais retard ko in ye ka o ko teliya ka a ko yɛrɛ kɔni ban ka bɔ yen cogo min yɛrɛ kɔni ye engrais o ka se ka na di sɛnɛkɛlaw ma an ka Mali directeur national de l'agriculture ni o ye Sulemani Yakuba ye ale kɔni bɛ sɛnɛko minisiri ka kuma sɔn ji la a y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ minnu latigɛ engrais ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko olu yɛrɛ kɔni jaabi dɔw bɔra ka ban ko engrais fɛn fɛn kan ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni tɔ ni Abidjan ma jan bilen ni o ye Côte d'Ivoire jamana ye ko wa dɔɔni dɔɔni olu kɔni jigi dalen don a kan k'a fɔ ko ɲani juillet kalo tile 10 yɛrɛ kɔni cɛ engrais ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na se u seyɔrɔ la ko yɛrɛ kɔni na ale bɛ se k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi engrais tɔni 21,100 ni 500 ni 43 olu yɛrɛ kɔni bɛ se k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nalen don ka ban ko yɛrɛ de kɔni na min ye campagne agricole ko ta fanfɛla ye o baaraw bɛ se ka daminɛ ni wagati min yɛrɛ kɔni ka di u ye Sulemani Yakuba ale ni hakilisigi kuma ninnu yɛrɛ kɔni fɔ an ka sɛnɛkɛlaw ye o kɛra sababu ye ni ka u nisɔndiya kosɛbɛ o y'a yira k'a fɔ ko engrais yɛrɛ kɔni
ka retard tali kalisa o kɔni kɛmɛ ne ka olu jɔrɔ kosɛbɛ wa kɔrɔmugu sɛnɛna ni yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko engrais retard ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni a kun ka di olu ye ka baara caman kɛ u ka foro kɔnɔna na nka engrais tɛ olu bolo o kɛra sababu ne ka olu ka o baara ninnu yɛrɛ kɔni jɔ fɔlɔ ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ lakanako gɛlɛya fɛnɛ bɛ olu kan ko wagati kɛcogo fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ olu lasiran kosɛbɛ ka d'a kan o bɛ se ka kɛ sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni dɔn olu ka sɛnɛkɛfɛnw na nka n'a taw ta yɛrɛ kɔni min ye sɛnɛko minisiri ye hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ maa ninnu ye ko min yɛrɛ kɔni ye engrais ko ta fanfɛla ye ko k'u da k'u hakilina tigɛ k'ala ti mɛn engrais olu kɔni bɛ se an ka Mali jamana kɔnɔna na wa a bɛ layidu ta yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana ka campagne agricole san 2025 ne ka don san 2026 kɔnɔna na k'an ka Mali autorités bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa an ka se ka sɛnɛ ɲumanw yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔna na. Son Excellence le général d'armée Assimi Goïta ni ale an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye ka sanga ni ale ka visite kɛli yɛrɛ kɔni Russie jamana kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛmaa ale kɔni ni an ka tunkarake minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Russie jamana ma ale ni an ka Mali finitigilaka minnu bɛ Russie jamana kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛmaa ani ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ tarata tɛmɛnen juin kalo tile 24 san 2025 Russie jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko Son Excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ni an ka tunkarake minnu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye Russie jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tunkarake minnu yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ bɛn bɛ Moscou de ma n'o Russie faaba yɛrɛ kɔni ko Son Excellence le général d'armée Assimi Goïta ani ninnu de ye ɲɔgɔn ye furancɛ fanga ɲɛmaa kelen yɛrɛ kɔni ma taa ani an ka tunkarake ninnu ka ni ɲɔgɔn ye na a ye délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni wuli a nɔfɛ ne ka taa walasa ka se ka u ɲɛda an ka jamana kɔnɔdenw kan minnu bɛ Moscou ɲɔgɔnye in kɔnɔna na a ye kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani an ka tunkarakew ni ɲɔgɔn cɛla la ɲɔgɔnye in kɔnɔna na a ye kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani an ka tunkarakew ekɔliden minnu bɛ Russie jamana kɔnɔna na fo ka taa se an ka finitigilaka minnu bɛ Russie jamana kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛmaa a ye kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani ninnu bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛla la Son Excellence le général d'armée Assimi Goïta ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a da sera ko min yɛrɛ kɔni ye gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔdenw ka Russie jamana kɔnɔna na o y'u ka papier ko problème de ye nka a bɛ hakilisigi kuma fɔ an ka jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni ko an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu b'u cɛsiri kosɛbɛ ni ka an ka Mali jamana kɔnɔdenw ka intérêt lafasa kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu tɛ Mali jamana kɔnɔna na Son Excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ni an ka tunkarake ninnu ka kuma yɛrɛ kɔni bolila fɛnba dɔw yɛrɛ kɔni kan ni o dɔw ye jɛɲɔgɔnya min bɛ Mali ni Russie ni ɲɔgɔn cɛla la wa u ka kumaw kɔnɔna na u sinsira kan kosɛbɛ ko an ka Mali autorités ni Russie u kan ka u ka coopération yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ secteur dɔw kɔnɔna na ni o ye kalanko énergie lakanako ale ni technologie de an ka jamana kɔnɔden minnu bɛ kalan na Russie jamana kɔnɔna na ni olu kun bɛ furancɛ fanga ɲɛmaa ni an ka tunkarakew ka ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na olu profiter ɲɔgɔn ye na ni ka autorités yɛrɛ kɔni lakunnafoniya u ka jɔrɔnako dɔw la o y'a yira k'a fɔ k'u ka jɔrɔnako dɔw yɛrɛ kɔni ye stage sɔrɔli ale ni u ka diplôme yɛrɛ kɔni lakodɔnni n'u nana fɔ k'u nana baaraw daminɛ don n'a nataw la o ko jaabi la Son Excellence le général d'armée Assimi Goïta a bɛ layidu ta ekɔliden yɛrɛ kɔni ye ko a kɔni nana hakilina jagabɔ yɛrɛ kɔni kɛ ekɔliden ninnu ka o jɔrɔnakow la wa a y'a lase ekɔliden yɛrɛ kɔni ma k'a bɛna conseiller culturel dɔ yɛrɛ kɔni sugandi min yɛrɛ kɔni ka baara bɛna kɛ ekɔliden ninnu jukɔrɔmadonni de ye Russie jamana kɔnɔna na kumakuncɛ kuma na Son Excellence le général d'armée Assimi Goïta ale bɛ sinsin a kan ko kura ye k'an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ walasa ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lafiya ale ni jamana yɛrɛ kɔni ka ɲɛtaga baaraw la ko olu bɛ ni baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ u b'a kɛ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ a kɛra u b'an ka jamana kɔnɔna na a kɛra u bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔna na k'an ka Mali autorités u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lafiya diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na Douanza sifinnaka maaw yɛrɛ kɔni olu ye lettre dɔ kɛ ne ka a ci Douanza préfet yɛrɛ kɔni ma lettre min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ dénonceli kɛ kosɛbɛ k'an ka Mali force de sécurité dɔw minnu yɛrɛ kɔni bɛ Douanza mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu bɛ ka kɛwale dɔw ta ne ka ɲɛsin Douanza sigibaa maaw ma kɛwale minnu yɛrɛ kɔni man kan tɛ ka kɛ ni lettre yɛrɛ kɔni cira Douanza conseil communal de la jeunesse ka président yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye Issa Diko ye lettre in kɔnɔna na Douanza sifinnaka maaw bɛ ɲankili kɛ kosɛbɛ ko an ka Mali finitigilaka dɔw yɛrɛ kɔni olu bilalen bɛ baara minnu yɛrɛ kɔni na k'u tɛ ka o baara yɛrɛ kɔni kɛ u bɛ ka baara wɛrɛw kɛ min bɛ se ka na kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni to population kunna wagati min na an ka jamana ka lakanako yɛrɛ kɔni ko ka gɛlɛn kosɛbɛ wagati min fɛnɛ na ni adamadenw n'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni lakana ni jamana finitigiw fɛ o kɔni kan ka k'u ka baara fanbaw ye ko wagati in de la an b'a ye k'a fɔ an ka Mali finitigilaka dɔ
mun yɛrɛ kɔni kan ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati olu bɛ ka kɛwale dɔw ta ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma kɛwale minnu tɛ bɛn Douaza sifinnaka maaw yɛrɛ kɔni ka nin sɛbɛn in kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko an ka finitigilaka dɔw yɛrɛ kɔni bɛ wari dɔw minɛ Douaza sigiba maaw la wari minnu yɛrɛ kɔni minɛlen kun o ɲɛdɔnnen tɛ wa Douaza sifinnaka ninnu yɛrɛ kɔni bɛ sisiya kan kan ka Mali finitigilaka ninnu k'u b'u ka waribɔ yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin Douaza population ma nka u b'a kɛ kosɛbɛ ne ka ɲɛsin baganmaralaw ni mobilibatigiw yɛrɛ de kɔni ma minnu bɛ na ni dunun yɛrɛ kɔni walima minnu yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni dabɔlen bɛ adamadenw yɛrɛ kɔni tali ma ne ka taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛw la ko Douaza baganmaralaw ni a donitalaw yɛrɛ kɔni ko kuma dɔw la o maa ninnu yɛrɛ kan ka feerefɛnw doli walima u ka baganw nali o bɛ retard yɛrɛ kɔni ta ka d'a kan an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni b'o minɛ ka u bloqué yɔrɔ dɔw la wa u bɛ ninnu ka fɛn ninnu yɛrɛ minɛ k'a bloqué kun min na u y'a minɛ u tɛ o ɲɛfɔ ko wa n'i y'u ye ka bagan ninnu walima feerefɛn ninnu yɛrɛ kɔni labila o b'a sɔrɔ an ka finitigilaka ninnu ye wari min yɛrɛ kɔni wajibiya bolimafɛntigi ninnu kan olu y'o wari in sara de Douaza sifinnakaw ka kɔrɔfɔ la ko nin kɛwale sugu ninnu ne ka bɔ an ka Mali finitigilakaw ka yɔrɔ la o bɛ kɛ sababu ye ni jamana kɔnɔdenw kɛmɛ ne ka danaya min ta ka da o kan a b'o danaya in tiɲɛ kosɛbɛ k'a bɛ na ni furugufurugu ye population ni ɲɔgɔn cɛla la wa a bɛ kɛ sababu fɛnɛ ni an ka Mali autorités cɛsirilen bɛ ne ka na ni basigi ye ale ni bɛn min yɛrɛ kɔni région kɔnɔna na a bɛ dankari olu ka o cɛsiri baara ninnu na u ka kɔrɔfɔ la k'an ka finitigilakaw bɛ ka nin kɛwale minnu kɛ u man kan tɛ ka kɛ yɛrɛ kɔni ko wa o ye kɛwale juguba de u bɛ ka min kɛ ne ka ɲɛsin population ma ko n'a fɔra ko maa min yɛrɛ kɔni kan ka olu ka lakana sabati o maa kelenw yɛrɛ de kɔni bɛ olu jagoya ni ka wariw bɔ olu kunna walima o maa kelen yɛrɛ de kɔni bɛ kɛwale jugu dɔw ta ni ka olu sɛgɛrɛ ko nin yɛrɛ kɔni tɛ faamu cogo si la ko olu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Douaza sifinnakaw bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ ko an ka finitigilaka ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin kɛwale minnu kɛ k'u b'a laɲini préfet fɛ a ka mesure kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa nin ko ninnu ka dabila k'u b'a laɲini préfet yɛrɛ kɔni fɛ a ka an ka ni finitigilaka ninnu yɛrɛ kɔni hakilina jigin u takun ye baara min yɛrɛ kɔni Douaza kɔnɔna na u b'a laɲini fɛnɛ préfet fɛ a ka contrôle baw yɛrɛ kɔni bolo poste dɔw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu sifinnakaw yɛrɛ kɔni mana poste minnu fɔ lettre in kɔnɔna na u ka contrôle caya o poste ninnu na ko wa n'a sera o ma yɛrɛ kɔni u b'a laɲini préfet fɛ fɛnɛ a ka sanction dɔw yɛrɛ kɔni ta an ka o finitigilaka ninnu yɛrɛ kɔni kama walasa u k'u ka nin kɛwale nin yɛrɛ kɔni dabila Douaza population ma yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u filɛ ne ka nin lettre min ci préfet ma k'u jigi dalen don a kan k'a fɔ ko préfet yɛrɛ kɔnɔna na mesure kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta wa ko mesure ninnu bɛna na ta teliya la walasa an ka ni finitigilaka ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka dansago wale minnu yɛrɛ kɔni kɛ olu la u ka se ka dankari o ko ninnu yɛrɛ kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na dɔw tɛmɛn'o la OTAN maaw yɛrɛ kɔni kun ka sommet bɛ ka kɛ o sommet ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna na min ye Donald Trump ye n'ale États-Unis jamana ɲɛmɛ ne ni jamana in fɛnɛ ye OTAN membre dɔ yɛrɛ kɔni Donald Trump ale kun bɛ sommet in kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna nin kɛyɔrɔ kofɔlen yɛrɛ de kɔnɔna a bɛ OTAN membre yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka d'a kan k'u bɛ musaka minnu yɛrɛ kɔni bɔ ne ka a don u ka lafasali la k'u ye dɔ fara o musakaw kan Donald Trump bɛ tila ka layidu ta OTAN membre yɛrɛ kɔni ko en tant que ale Donald Trump yɛrɛ kɔni bɛ fanga la États-Unis jamana kɔnɔna na n'ale bɛ Maison Blanche yɛrɛ kɔnɔna ko OTAN membre yɛrɛ kɔni k'u da k'u hakilina tigɛ min yɛrɛ kɔni ye Russie ye a tɛ attaque foyi kɛ ne ka ɲɛsin OTAN membre si ma ko Donald Trump ma dan nin ma OTAN ka sommet yɛrɛ kɔnɔna a tilala k'i kale yɛrɛ kɔni ko min ye Russie ye o tɛ menacer OTAN membre si bolo a bɛ tila ka OTAN membre fo kosɛbɛ ka d'a kan k'u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni OTAN membre u bɛ musaka min don u ka lafasali la u ye dɔ fara o musaka ninnu kan o ko jaabi yɛrɛ kɔnɔna OTAN membre ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni k'u fɛnɛ Donald Trump yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka d'a kan ko Donald Trump y'olu encourager walasa olu ka dɔ fara u ka lafasali musaka ka OTAN jɛkulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa OTAN membre dɔw yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni ye frappe minnu kɛ ne ka ɲɛsin Iran ka site nucléaire ma ko États-Unis ka o ko in yɛrɛ kɔni diyara olu ye kosɛbɛ Donald Trump ale kɔni bɛ layidu ta kɛ OTAN membre yɛrɛ kɔni ko en tant que ale kɔni bɛ États-Unis jamana ɲɛmaya la min ye Russie o kɔni tɛna attaque kɛ ne ka ɲɛsin OTAN membre si yɛrɛ kɔni ma i n'a fɔ a b'a kalama cogo min kabini wagati janw yɛrɛ kɔni na OTAN membre dɔw yɛrɛ kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko Russie yɛrɛ kɔni ye menace ye olu ma o ko hukumu kɔnɔna na kabini wagati jan tɛmɛnen fɛnɛ min ye Vladimir Poutine ye n'ale Russie jamana ɲɛmaa a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ k'a fɔ k'an ŋaniya bɛ Russie kɔnɔ ni ka attaque kɛ ka ɲɛsin OTAN membre dɔ ma ko kuma nin yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye ko olu Russie tile kelen da kelen yɛrɛ kɔni ma ala bila u kunna k'a fɔ k'u bɛ attaque kɛ ni ka ɲɛsin OTAN membre yɛrɛ kɔni ma
Kono alamisa juin kalo tile 26 san 2025 Iran ka guide suprême ni o ye Ali Khamenei yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka kuma u ka jamana ka kunnafoni sira dɔ yɛrɛ kɔni na kabini cessez-le-feu yɛrɛ kɔni tɛmɛna Israël ale ni Iran ɲɔgɔn cɛ la ni kun ye a siɲɛ fɔlɔ de ye Ali Khamenei ale ka bɔ ni ka kuma ka ɲɛsin Iran jamana kɔnɔdenw ma Ali Khamenei ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'a bɛ Iran jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ a b'u fo kosɛbɛ ka d'a kan ko Iran ni Israël ka kɛlɛko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na ko Iran ale de sera ka sebaya sɔrɔ Israël kan Iran ka guide suprême yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Iran kelen ni ka attaque kɛ ka ɲɛsin États-Unis ka base militaire belebeleba in ma min yɛrɛ kɔni bɛ Qatar jamana de kɔnɔna na ko o attaque yɛrɛ kɔni kɛra i n'a fɔ Iran ye tɛgɛ yɛrɛ de kɔni da États-Unis kulo kɔrɔ ko yɛrɛ de kɔni hukumu kɔnɔna na Iran ale ni Israël ka kɛlɛko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na États-Unis ale ma sebaya sɔrɔ foyi la Ali Khamenei ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'ale dalen don a la k'a fɔ ko États-Unis ka maaw yɛrɛ kɔni u sen don Iran ni Israël ka kɛlɛ in na ka d'a kan ko États-Unis maaw yɛrɛ kɔni kun dalen don a la k'a fɔ kosɛbɛ ko n'u ma fara Israël kan ni ka Iran yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko Iran ale bɛ sɔn ka Israël yɛrɛ kɔni malo ko régime sioniste ni o kɔni ye Israël jamana de fɔtɔ ye Ali Khamenei yɛrɛ kɔni fɛ ko man yɛrɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛna fɔ Iran yɛrɛ kɔni yɛlɛl'u kan ni ka tagama de ko a k'a tɔ kun bɛ to dɔ dɔrɔn de ye min yɛrɛ kɔni ye régime min yɛrɛ kɔni bɛ Israël jamana kɔnɔna na o régime kun bɛ dafiri yɛrɛ kɔni o de la a bɛ Iran jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo ka d'a kan ko kɛlɛko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na u sera ka sebaya sɔrɔ min ye Israël ye u kɔni y'a yir'u la k'a fɔ k'a tɛ se ka fɛn kɛ min fɛnɛ ye États-Unis yɛrɛ kɔni ye o kun bolo k'a bɛ se ka min kɛ u y'a yira o fɛnɛ na k'a fɔ k'o tɛ se ka o yɛrɛ kɔni kɛ ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan na carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma